Elhaji Mamadou Konate di Haidara Junior baningo dangele donibaga konnanje samba kelen keme kononton ani biolonfla ani fla dolo ɲɛduman dɔ bangela jula dugutuna an karamɔgɔ Elhaji Mamadou Konate afa o ye an ka cɛkɔrɔba sanuman ye Bayisu Konate a ka musokɔrɔba ba Alima Konate. Bayisu Konate kɛra mɔgɔ ye min dɔnna ni ala ɲɛsiranya ni kɔnnanjɛnɛya ye ani ɲumanya kɛli ye wa a ka hami kun tɛ dɔwɛrɛ ye a ka dugu bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na dugu bɛ bɔ nɔgɔ la. Kalanko a ka wulikajɔw bonyɛn'o la kosɛbɛ mun kosɔn kalan bɛ se ka sabati tuna kɔnɔna na ka d'a ka mɔgɔ kalannen kun don fo ka taa se dugulamɔgɔw ani faamaw cɛla kuma ka fɔ ka bɛn sabati ka kow nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya ani damu sɔrɔ cogo min na dugu kɔnɔna na a ka wulikajɔ bonyɛn'o na kosɛbɛ wa musokɔrɔba sanuman in n'o ye ba Alima Konate ale fɛnɛ dɔnna n'a ka sabatili ye a n'a ka muɲu a n'a ka waliden ladon o de kama Alahu Taala y'u sɔn den barikama na min n'a tɔgɔ ye baba ani kɔbaw tigɛ Elhaji Mamadou Konate baningo dangele. An karamɔgɔ y'a ka kalanw daminɛ ni madrasa kalanw ye. A ye kalan kɛ an ka jamana in dɔnnibagabaw caman bolo i n'a fɔ an karamɔgɔ Lajibilen Bugunikaw fɛ yen nɔ ani an karamɔgɔ Seru Bagayogo fana ani an karamɔgɔ n'an ka cɛkɔrɔba Shekne Jawara a y'a ka kalan fanba kɛ ale de bolo wa a ye bulunkɔnɔ kalanw fana kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ a sɔrɔla ka wuli k'i cɛsiri lasirali dɔnni ɲinini na fo Ala sɔnna a ma bi na a kɛra an ka jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔkan mori kisɛ kelen filiw a bi jate o fɛ nin waati in na wa fɛn min ye Ala wele sira kan n'o ye dawa ye n'an b'a fɔ wajulu maa lakodɔnlen don bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka sanga ni Alakira ka kumakan sanumanw ye jamana kanu o ye limaniya dɔ ye arabuw b'a fɔ man shabaha abahu fama zolama ni maa min n'i y'i fa ladege k'i ma tɔɲɔli kɛ fiyewu. O de kama an karamɔgɔ Elhaji Mamadou Konate a y'i sen da a fa senda nɔ na a ka faso kanu na a y'i cɛsiri fɛn o fɛn n'o de bɛ kɛ sababu ye ka tuna bɔ nɔgɔ la an karamɔgɔ Mamadou Konate a ka baara n'a ka wulikajɔ bɛnna o dɔrɔn de ma o de hukumu kɔnɔna na san o san a bɛ ziyaraba labɛn tuna mɔgɔw bɛ bɔ diɲɛ fan 14 fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka na fara ɲɔgɔn kan ka duwawu don ani hinɛ ɲini ani damakasi ka ɲɛsin Alahu Taala ma mun kosɔn k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin furew ma ani k'u ka magow yira Ala la wa o cogoya kelen na fɛn min ye mawuludu ye o fɛnɛ bɛ labɛn an karamɔgɔ fɛ san o san ani kuranɛjigiw min y'a to fo tuna n'ale lakodɔnna bi diɲɛmaa fɛ. Mamadou Konate ye mɔden don parce que n kɔrɔkɛ denmuso den don malo yɛrɛ daminɛli sababu Mamadou Konate de don parce que ni kalankɛla tɛ yen hali ni fɛn dɔ ka di ye n'i b'a fɔ ka kɛ ni kalankɛla t'i bolo a ka gɛlɛn mais Ala ye Mamadou Konate gɛrɛsɛgɛ de kɛ a la sinon yan ye dɔnnibaduguba ye mais ka bɔ tukan fɛ ka na mawuludu kɛ a sababu ye Konate ye. An karamɔgɔ Elhaji Mamadou Konate a ka haminba dɔ ye an balakaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na tuna kɔnɔna na o de kama a wulila ni ka nankɔ caman de di an balakaw ma tuna mun kosɔn u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ musakaw sɔrɔli la. An nana kuranakala la balimaya kosɔn ani faso kanu kosɔn ani silamɛya kanu ne nisɔndiyalima le don ka ne fori la foni ka ni sawa faso kanu kosɔn ani fasodenw ka bɛɛ ani u ka sabati ani u ka laɲini ani faso dɛmɛli o ye ne nisɔndiya kosɛbɛ. Faso ka hɛrɛ fangofa o ye fasoden ka hɛrɛ ye Ala k'an kisi tɔɔrɔ ma o cogo kelen rɔ mɔbili ko nin bɛ la an ma ka muso bɛɛ nisɔndiya i ma jamana tɔɔrɔ fangofa ye a bɛɛ ka jugu musow ma cɛw lafiya ka tɛmɛ musow kan kuma fɛ n'u ye musow ka lafiya daw ɲini o jana nɔ o bɛnna an ma an y'o foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila k'o kɛ an balimacɛw ma Ala sago sago min ye kɛlatɔnɔya ye a tɛ sɔrɔ wari fɛ a tɛ sɔrɔ sanu fɛ fɔ saraka ni dubaw an bangebaaw b'a baaraba mun kɛ kɔrɔ an y'o hɛrɛ kɛnɛ ka ye olu ka silamɛya n'u ka bonya n'u ka yɛrɛmajigiw an'u ka alabatow u ye sɛgɛ min kɛ furu kɔnɔ ani faso kɔnɔ yan an y'o hɛrɛbaw rɔ ye Ala sago aw sago yangaw ta dɔ kosɛbɛ anw yɛrɛ mun ye kɔfɛ anw bɛ tuna ma kutu ja sɔrɔ cogo min anw ka cɛla du kɔnɔ fɔ anw sigiɲɔgɔn bɛ ɲɛgɛn fɛ an ka denw bɛ min kan balimacɛw bɛ min kan ɲɛ kosɔn nka tuna balimamuso ko bila ko tɛ nka halisa an b'a f'u ɲɛna u ka fɛn fara kan n'Ala sɔnna mɔgɔ tɛ foyi kɛ k'i bɛ bɔnɔ o rɔ. O cogoya kelen na fɛn min ye yeleko ye k'o sabati tunakaw fɛ yen nɔ
an karamɔgɔ Elhaji Mamadu Konate ka lampandɛri caaman turu tuna dugu kɔnɔna na fo ka taa se ambulansi mun wasɔ banabaatɔw ani muso lasiribagatɔw olu bɛ se ka duguba kɔnɔna sɔrɔ cogo min na hɛrɛ ani baden kɔnɔna na ani teliya la wa tuna ye dugu min n'a lasɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ samiyɛ dondaw fɛ ka da sira cogoya kan. O de kama an karamɔgɔ Elhaji Mamadu Konate a ye pɔnba jɔ tunakaw fɛ yen nɔ. Pɔn min musaka tari jɔ 120 bɔɲɔnko. Nin waati in na a tilala ka pɔn filanan jɔ min ka bon ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Pɔn filanan ye musaka tari jɔ 130 bɔɲɔnko. Wa an karamɔgɔ a ka nin baara in laɲini fosi t'a la fo ka lafiya ani hɛrɛ ani baden k'o sabati tunakaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Wa a ye pɔn in tɔgɔ da a kanubaga a n'a ɲɛ jɔyɔrɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara la. Alhamdulillahi rabbil alamina a tɛmɛna ne na siɲɛ 100 ne bɛ waso n'o ye n bɛ disi gosi n'o ye n bɛ n bolo kɔrɔta ni o ye. O tɛ ne nɔ ye o ye Ala nɔ ye. O tɛ ne nɔ ye o ye Ala nɔ ye. N y'o de ɲini Ala fɛ Ala y'o kɛ ne yɛrɛ ɲɛna ka sɔrɔ n ma sa. O kosɔn ne ni Usman Sherif Madani Haidara sigilen n ko a ma anw kɔni b'a fɛ ka na pɔn dayɛlɛ in na ale ka hakilina ye jumɛn ye a ko nin ye fitinin ye Mamadu Konate ka ko la a tɔ bɛ kɔfɛ ka na Jawara hali n'o ma kɛ anw ɲɛna a tɔ bɛ kɔfɛ ka na dɛrɛ n ko n y'a ɲini Ala fɛ Ala k'o kɛ ne ni e fila bɛɛ ɲɛna a yɛlɛla a yɛlɛla a ko ni nana n k'a fɔ masigi bɛɛ ye n k'a fɔ Baɲunkɔ bɛɛ ye n k'a fɔ Joyila bɛɛ ye ko den min b'a bolo a ka hakili to a la k'a y'a kalifa aw la a k'a don aw sogo na aw wolo cɛ. O kosɔn Ala ye taamasiyɛn fitinin dɔw bɔ Mamadu Konate la k'a yira jamanadenw na u k'a ye. I bɛ mɛn faso kɔnɔ nka k'a fɔ n bɛ faso jɔ o tɛ kɛ ni da ye. A ye kuma in lamɛn dɛ. Faso tɛ jɔ ni da ye faso bɛ jɔ ni kɛwale de ye. Don fɔlɔ min na a ye mobili san n'o ye ambulansi ye a taara jɔ n ka da la a ko karamɔgɔ nin bɛ cogo di n ko alhamdulilahi rabbil alamina u b'a fɔ ni ma sarakatun jariya n'i ye nin mobili in dilan k'a kɛ ambulansi ye ka taa jɔ faso kɔnɔ walasa muso kɔnɔmaw ka lafiya banabaatɔw ka lafiya e tilala diɲɛ na i kɔ tilala diɲɛ na. A y'o ta ka na n'o ye a y'o di dugu ma o ye fitinin ye an b'o la an y'a mɛn tuguni k'a ye dugu lɛnpo bɛɛ sara san kelen. Nin de ka kan ka kɛ taamasiyɛn ye adamadenw bolo min ka kan ka hakili di anw adamadenw yɛrɛ ma n'a sɔrɔ an bɛ k'a faamuya. Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Usman Sherif Madani Haidara filɛ mun ye bonya d'an ma mun ye karama d'an ma fɛn damadɔ don a y'a ba barika ɲini a y'a fa barika ɲini a ba barika wallahi n'a y'a sigi a ba kɛrɛfɛ a b'a ba de digi a tɛ sɔn hali denmisɛnninw k'o digi ale sigilen ɲɛna. Ni Konate ye min filɛ n'a ye ɲɔ san ɲɔ bɔrɛ n'u y'a digi wallahi a sigilen filɛ mɔgɔw y'o sere a b'a fɔ a ye ɲɔ bɔrɛ ta k'a dan ka na denmisɛnninw b'a fɔ ayi karamɔgɔ jɔ a b'a ko ayi aw bɛ ka min sɔrɔ ne la ne b'o sɔrɔ Jawara de ka so. A yɛrɛ de bɛ ɲɔ bɔrɛ ta k'a da kɔ la ka don n'a ye ne ka so kɔnɔ ka taa di yan. N'a taara ni malo bɔrɛ a b'a da kɔ la billahi lazi la ilaha illa huwa ka taa n'a ye ka taa di yan ka so kɔnɔ o cogo kelen na n'a taara sukɔrɔ bɔrɛ a b'o bɔrɛ da a kan na a b'o min kɛ ne ye n'o sen jɛlen o bolo jɛlen mɔgɔ tɛ ko sɔrɔ gansan sa i bɛ fɛn dɔ de ɲini ka fɛn dɔ sɔrɔ ni a ye. Ne ka baganta sababuya bɔra ale de la k'a sigi k'a ye dɔrɔn mɔgɔ bɛ ka fɔ Elhaji karamɔgɔ Elhaji a y'a ye a tɛ ka fɔ ne ma Alhaji a ko bilahi ko fo n'a taara ni ne ye maga a ye ne ka bi sɔngɔ a y'a labɛn ka taa di Usman Sherif Madani Haidara ma o de y'a di ne ma ne ka sɔrɔ ka taa maga. Mobili min tun bɛ ne bolo o kun ye R5 ye a ko k'o mobili ka dɔgɔ a nana ni Phantom ye a y'o di yan a tilala ka na ni 4x4 ye a y'o di yan a ye Mazda a y'o di yan aw bɛ mun wɛrɛ de ɲini diɲɛ na tuguni.
Mamadou Konate. Ayi ni mobili ninnu bɛɛ lajɛlen nema a n'a ye min kɛ dogo la o tɛ kelen ye dɛ a ye minnu di dogo la o tɛ kelen ye dɛ ne n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ n'a m'a bolo kuru ka di yan o ma deli ka kɛ fɔlɔ a ka so kɛnɛma ne ni Usmane Chérif Madani Haidara bɛ ka kan o la a ye ne tɔgɔ da siɲɛ 2 Fuseni Zikiri Fuseni a y'o den tɔgɔ da ne na a tilala tuguni ka den dɔ fana ta a kɔrɔkɛ den k'o fana tɔgɔ da na tona yan Usmane Chérif Madani Haidara a y'o fana tɔgɔ da o tɔgɔma de nana alikuranɛ kalan aw ɲɛna yan sisan ne b'o bɛɛ la ne hakili k'a banna ja ne ma hali a daminɛ fɔlɔ n ye n den bɛɛ sigi k'a fɔ a ye n ko Konate de ye ne denkɛ fɔlɔ ye ne den o den n'i ye Konate janfa ala k'i jasi ala ka n'i don da la a ko Usaya a ma ban dɛ fo ne joli ka don i ka du kɔnɔ a y'a denmuso dɔ ta k'a di n denkɛ dɔ ma k'a y'a kɛ mun kama Fatumatu Zahara o dira Seydina Ali ma Seydina Ali o ni alakira cɛ olu fa 2 fa 1 ba 1 o den ta alakira y'a den di jɔnni ma Seydina Ali ma ale fana y'a den ta k'a di ne ma baara banna n'o sen jɛlen o bolo jɛlen n bɛ segin kuma in kan nin ye ne ka baya ye n bɛ segin kuma in kan n'a sɔrɔla ne de ye bɔgɔ doni k'a da n kuncɛ la ka moti paquet yɛlɛ n'a ye ka taa n karamɔgɔ ka so bari n'a ye ne de ye kolongalan ta ka n karamɔgɔ muso k'o ka ɲɔ susu ne de ye minɛnɔgɔw ko ne de ye n karamɔgɔ barika ɲini o sen jɛlen o bolo jɛlen ne tɛ maloya k'a jira aw la n b'a fɔ aw ɲɛna ne ye n karamɔgɔ ka bɔgɔ doni a ka so bɔgɔ a n'a ka madrasa bɔgɔ ne y'o doni ani misiri bɔgɔ ne y'o doni fo ka n kunsigi si fo ka n kunsigi si bɔ a filɛ n'o sen jɛlen o bolo jɛlen Konate n y'a ɲini ala fɛ ni ne y'o barika sɔrɔ ala k'o barika ba 1 don i la cɛ o cɛ ko k'a b'i juguya ala k'o tigi nagasi ka yɛlɛ sanfɛ a degilen tɛ maliden kelen-kelenna si la bi k'a fɔ an karamɔgɔ Alhaji Mamadu Konate a kanubaga a n'a ɲɛ jɔyɔrɔ o de ye Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara a n'a ka misalu ta yɔrɔ ka d'a kan Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara laɲini min b'a la bi o de ye jamana a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na jamana bɛ se ka basigi cogo min na hɛrɛ ani baden maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Chérif Ousmane Madani Haidara a ka denmisɛnnin sɛbɛ don wa a ka danaya talen don ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ ka d'a kan a ka kumakanw caman na a b'a yira k'a fɔ ko jeunes u ka mori denmisɛnninw k'u ka Alhaji Mamadu Konate misaliya bɔ a ka wulikajɔw a n'a ka faso kanu mun kosɔn jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na nin kɛnɛ in kan n bɛ Konate fo Allahu Akbar Haidara wala Haidara n y'o de fɔ a ye k'i faso fɛ wala abali ni kɔlɔsi bila c'est-à-dire nkalon don sa a bɛ wuruji kɛ a bɛ ala tɔgɔ dɔn a bɛ ala tɔgɔ dɔn wa kɔnɔnajɛ de ye ala tɔgɔ ye n'o y'i dan danga b'i halaki n y'o de fɔ Konate k'i faso fɛ i kɔnɔna jɛya kana mɔgɔ juguya i seko k'i balima fandaw ye i ka kɔlɔsi bila kana wurudi kɛ fo k'i sa ala b'i sɔn mais ale kɔni y'a ye a ye pɔn dɔ dilan u ka dugu la k'u ka musow bɔ ma ka saya la ni ala ka diɲɛ ye u bɛ dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ a y'a fɔ ne ye don min na ka taa a n'a papiyew yira wa kunkolo tiɲɛna mais yɔrɔnin kelen ala y'a nɔgɔya a y'a jɔ a ye pɔn dɔ daminɛ sisan k'o tɔgɔ da ne yɛrɛ Haidara la su in na n y'a ye tele la k'a birila tarata a ma dɔn 1,300,000 ni kɔ a bɛ k'a jɔ a faso ye a wolola ka minnu sɔrɔ mɔriya la olu ma 50,000 sɔrɔ u yɛrɛ ye ale ye 1,300,000 kɛ pɔn ye ŋaniya de don a dilan dɔrɔn ŋaniya de don an karamɔgɔ ni ŋaniya ɲɛna fɛn bɛɛ ɲɛna
m'o de fɔ a y'a janto ŋaniya la dɛ billahi al-aliyyil azim lahara n bɛ segin a kan ala ɲɛna tan ala ka dugawu jaabi ani ala ka jɔnkanu ani ala ka kɛ mɔgɔ fɛ a telima min b'a bɛɛ ɲɛ kɛ mɔgɔw fɛ an ka jamana in maaba caman ye seereyali kɛ Mamadu Konate a ka kanu a n'a ka wulikajɔw mun kosɔn faso bɛ bɔ nɔgɔ la cogo min na. Mamadu Konate exemple dɔ misaliya ɲuman don an b'ale de wele ko wallazi ba'atha fil ummiyina an b'ale de wele n'o ye n'i bi Konate ɲini ka n'a ɲini duguba kɔnɔ a ka Bamakɔ sigi man ca n'i ye Konate a ye o ye a bɛ répondeur kan aw b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan a ye o ye a bɛ burusi kɔnɔnaw na a bɛ ka diinɛ de jɛnsɛn a bɛ dawa de la a bɛ wajulu de la Mali burusi kɔnɔna bɛɛ bɛ Konate dɔn kɔnɔna bɛɛ b'a dɔn yɔrɔ minnu ji min man di a dumuni kɛ man di a siraw bɔ man di ala y'ale ci olu ma bɛɛ n'i ka mission de don donc o la an bɛ Hayidara fo k'a wale ɲuman dɔn a ka leçon min n'a y'a di ko génération future commencera k'a faamuya Konate o misaliyaw la belebele dɔ ye ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ka groupement mɔgɔ bɛɛ ka foli kɛ Alhaji Mamadu Konate siga fosi t'a la e de kɛra Moru kamalenninw ka fierté ye nin waati in na i ka wulikajɔ ani i ka faso kanu o ma dogo mɔgɔ si la